ani sunnati jabrani flebaw ayo bismillah donki baru keneka bi donki baru bakuru bawla amena kuma la ko wol do taraka nyashi anga jamana muso chesirluma ni o entrepreneur wi wala sa o be se ka o bolola fam fere Canada jamana kan tuga minna ni o temana ka boy de école so kura koni ale bara o kurumbo karla bi en fait min koni bena nyashi cyber criminalité ale kelelima ni o ye ka namara ke bololo sira fe ni ka ma o bolola fam boshi wula wala sa ka se ka dansige wala nunu de bi donki baru bakuru bawe do re bambulo ka fra minga soni ambena bela jelen wala awi ayaw shwale ntwana biye tene janvier kalo tle taningile ba flan mwaningile ayaw bismillah ko kura donki baru keneka ina fonda la magara la bakuru bawla tuga minna Canada kaw olu koni la kokol dota ka nyeshi anga jamana muso chesirluma ni o entrepreneur wi wala sa o be se ka ta o bulla fam fere Canada jamana kan tuga minna akera ajetik jabala la akera sira min fe o visio conférencier ni o ki to yoro jan ni ka machine kalanso nyona ni ka kuma nywan fe aw nyabe nyona nyangwe an nyangwe akera wala sa anka ma kofole nunu be se ka u yere soro u ka bara u konna na tuga minna amnata danyo ani aka baramina kalande kajado sila olukumbe akene kan fukata se uka jatala bakari kone ma uyanso amina angoroje muso ni demsenu joro ka bon kosobe anga jamana kono kenyere ye baraw la sango bulola baraw ni bayele mali baraw ulu nu nyogona werew wala sa ka se ka deme do muso ma ani ka do fara u ka doniya kan u ka baraw konna la API ni oni fam ale ni u deme ba jekulu u jera ka ni kalambolo sigi min mena ke sababu ye anga jamana bara fɛnw be se ka se Canada jamana kan cogo min na ni anga jamana ye ta fɛn bi fɛnw nafa bɔ fɛn cɛsirilen do anga jamana yiriwali ko la i b'a sɔrɔ musow jɔyɔrɔba de b'a la comme aw bɛɛ b'a kalama fɛnɛ banajugu min nana nin ye a y'an ka sɔrɔ yiriwali a y'a degun kosɛbɛ donc gouvernement komi ko mana kɛ cogo o cogo ale kan ka wuli k'u jɔ donc a n'a a partenaire ONU Femmes foli kɛrɛnkɛrɛn kan ka kɛ yan an ka ambassadrice min bɛ Canada ale ye wulikajɔ caman kɛ nin ko in na ka fara Apex Mali kan ka fara API Mali kan comme aw yɛrɛ b'a dɔn Apex Mali bɛ fɛn o fɛn dilan yaasa k'o lakodɔn kɛnɛma an ka baara y'o ye comme API Mali ale ka baara ye yaasa diɲɛ mɔgɔbatigiw bɛ se ka na cogo min n'u ka nafolo ye ka n'o don ko la yan nɔ minnu bɛ se ka kɛ usine kow ye minnu bɛ se ka kɛ entreprise dalaw ye donc ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka nin projet in sigi sen kan yaasa ka musow dɛmɛ u bɛ se ka feere kɛ Canada cogo min n bɛ n sinsin nin yɔrɔ in kan laɲini ye muso fɛn fɛn bɛ cɛsiri la n'u bi fɛnw bayɛlɛma n'u bi baara suguya wɛrɛw kɛ n'a bɛ f'o ma ko o fɛn bɔra Mali la laɲini ye de o fɛnw bɛ se ka feere Canada sugu la cogo min bawo sugu ye yɔrɔ dɔ ye a b'i n'a fɔ kɛlɛ de bɛ yen e ka feere fɛn b'i bolo ne ta bɛ n bolo e bɛ fɛ i ta ka san ne bɛ fɛ n ta ka san an ka fɛɛrɛ n'an ka daliluw de b'an bɔ ɲɔgɔn na a n'an ka feerefɛnw ɲɛ donc laɲini ye feerefɛnw ɲɛ fɔlɔ ani ka fɛɛrɛ ni daliluw tigɛ yaasa i bɛ se k'i ka feere kɛ cogo min. jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛla musomanw kan ka projetw monter an ka jamana kɔnɔ. Ani wagati na an bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ muso entrepreneurw bɛ ka cɛsiri caman kɛ walasa ka se ka nafa bɔ u ka kɛnyɛrɛye baara ninnu na mais gɛlɛyaw b'a senkɔrɔ halisa o de kama Women Business Center créera i n'a fɔ service wɛrɛw jamana kɔnɔ pour que ka se ka halisa muso ninnu dɛmɛ k'u tɔpɔtɔ walasa u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ olu bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na an ka dɛmɛ bɛ se muso ninnu ma a fɔlɔ ye kunnafoni ka d'a kan n'i wulila k'i bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye entreprise yɛrɛ bɛ créer cogo di i b'a sɔrɔ caman tɛ o kalama papier jumɛn bɛ kɛ ka créer i b'a sɔrɔ o tɛ o kalama ni mago bɛ juru la an b'a sɔrɔ mini caman tɛ o kalama donc déjà ka kunnafoni di musow ma entrepreneuriat baara kan an b'o kɛ a filanan ye fana ye i b'a dɔn baara tɛ taga nafolo ko kɔ se tɛ bɛɛ ye i ka baara daminɛ la i mago bɛ fɛn o fɛn min na k'a bɛɛ san donc diyagoya i kan ka taga juru ɲini na
donc kuma dɔw la garantie minnu bɛ ɲini muso ninnu fɛ a se tɛ u ye donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ fana u ni mɔgɔ minnu bɛ se k'u ka projet ninnu financer k'a sɔrɔ a ma kɛ ni garantie bɔ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ɲininiw fɛ min se t'u ye anw bɛ u ni olu bila contact la. Nin lakɔkɔlikala in mun bɛna kɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la a ɲɛsilen do fɔlɔ maa 30 de ma olu minnu bɛna tila tuguni ka maa 200 wɛrɛ kalan a baaraw la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen kalanso kura dɔ kɔni baaraw kurumo karili kɛra bi wulada in na Hôtel Millennium na o tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ wele ko Hitech u ka baara bɛna ɲɛsin min ma o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw bɛ ŋanamu min kɛ bɔlɔlɔw siraw fɛ ni ka maaw bololafɛnw bɔsiw la ani ka dankari u la ni an ko ma cybercriminalité olu taara o kalan de kɛ l'Amérique jamana kɔnɔna na ni kana kalanso dayɛlɛ an fɛ yan walasa u bɛ se ka an ka jamanadenw kala o baaraw ninnu na ka se ka maaw kɔni tanga ka bɔ ni janfanci ninnu ka baara kɔlɔlɔw ma cogoya min na u bɛna kalan wɛrɛw kɛ u ka kalanso in kofɔlen in kɔnɔna na an ka kibaruya ɲini Umaru Tarawele ale tun bɛ yen walasa an ka ko tɔ faamuya a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Muna Hitech Mali la parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ denmisɛnninw n'u taga école la u b'u kalan fɛn caman na u mago tɛna se fɛn min ma baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la donc an ka ŋaniya de ye ka dɔnni d'u ma Mali entreprise mago bɛ dɔnni min yɛrɛ la o dɔnni nin de u bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye n'o ye ordinateur ye k'o lakanda k'u kisi bɔnɛko o baarakɛ minɛn ninnu sɔrɔ o bɛ lakisi cogo min an b'u dɛmɛ o de la k'o dɔnni d'u ma o kɔfɛ n'u taara baara ɲini na u bɛ baara sɔrɔ joona u ka dɔnni nin b'u nafa sabula a bɛ kɛ fɛn min b'u ka baara sɔrɔ nɔgɔya wa baarakɛlaw fana mago bɛ o dɔnni nin na donc o sen fɛ bɛɛ bɛ tinɔ sɔrɔ entreprise bɛ tinɔ sɔrɔ denmisɛnnin minnu ye kalan kɛ fana olu fana bɛ tinɔ sɔrɔ a la a bɛna dayɛlɛ Bako Jikɔrɔni ni Golf la kalanso nin yɛrɛ ɲɛsinnen don misiri dɔ ma o misiri tɔgɔ Wami bɛɛ b'a dɔn fɛn min ye a sɔngɔ ko ye ni Ala sɔnna a ma sini an bɛna maaw ladɔnniya o la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ feerefɛn bɛɛ lajɛlen n'a waati don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni nɛnɛ waati in na minnu bɛ fini feere olu bɛ t'u doni jakɛtiw ani pullovɛriw la walasa ka nin waati ninnu kɔni kɛ ni ka jagow kɛ ka fɛn sɔrɔ a la nka i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na ɲinɛ nɛnɛ ale ma don ten kosɛbɛ a ko bɛ cogo di u bolo sanni feere na sira fɛ an ka kibaruya ɲini na Aminata Daɲɔ ani Kajatu Sila fo ka taa se Bakari Kone ma u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ɲinɛ pullovɛri ma marché ɲinɛ ka sababu kɛ nɛnɛ ma bɔ ɲinɛ facilement ɲinɛ nɛnɛ pisi pasala ka bɔ nɛnɛ pisi pasala ka bɔ n'a fɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ don dɔ la nɛnɛ bɛ bali ka bɔ kuma dɔ la funtɛni bɛ tila ka continuer bon nɛnɛ ma tilen ka bɔ direct la wa n'a tilenna ka bɔ direct i b'a sɔrɔ nɛnɛ minɛfin bɛ marché o de la mais n'a ma tilen ka bɔ dɔrɔn mɔgɔ bɛ nɛnɛ minɛfin san kelen kelen donc o kama nɛnɛ minɛfin ɲinɛ a ma marché bon pullovɛri tɛ sugu la kosɛbɛ ka sababu kɛ bɛɛ siralen don a ɲɛ parce que ni a tola i bolo ni nɛnɛ banna k'a to i bolo dɔrɔn i mako bɛ sa parce que ni i bɛ ka baara kɛnɛma ɲuman dɔ wari ye bon ni i y'a ta ka dama tɛmɛ cogoya fasugu dɔ la ni nɛnɛ nana bali ka ban k'a to i bolo i ka wari bulugulen bɛ to yen fo san wɛrɛ bon ni wari wɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo ka baara kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye donc a bɛ san kuru kara bɛɛ kɛ turutɔrɔ la fo san wɛrɛ sa ani samiya kɔnɔna na mɔgɔ kelen kelen minnu b'a san fo n'i y'a kelen kelen feere olu ma dɔɔni bon i dun b'a feere b'a wari bɛɛ dun a tɛ se ka kɛ ka minɛ a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka minɛ wari sara tuguni wa donc o la bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Bon ɲina pullovɛri ko ni jɛgɛti ko bon dɔɔni de don parce que a sugu cuncunna quoi don dɔ la sugu bɛ ja don dɔ la a tɛ ja don dɔ la yɛrɛ i bɛ na i tɛ datigɛ jɛgɛti la yɛrɛ komi an ka baara y'a bɛɛ de an bɛ a feere san kalo 12 minnu bɛ taa heji la ani minnu bɛ taa vacances la bon ɲina coronavirus ko yɛrɛ nana bɛn o fana na quoi. Bon nɛnɛ o y'an ka traite yɛrɛ de nin wagati yɛrɛ de la an fɛ yan nɔ yugujugu bɛ marché kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ na an fɛ yan nɔ u bɛna pullovɛri ni jakɛti ninnu san hali caman bɛ voyagekɛla ninnu minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ taa Europe ninnu olu bɛna pullovɛriw san an bolo yan nɔ denmisɛnnin ta n'a maakɔrɔba ta donc n'u bɛ voyager ka taa Europe yen nɛnɛ fanga fana ka bon ni yan ta ye kosɛbɛ donc o bɛna san an bolo yan nɔ a bɛ marché yɛrɛ de an bolo sisan nin wagati in na nin yɛrɛ de an feerela traite wagati ye. Pullovɛri kɔni san o san an bɛ pullovɛri bara pullovɛri tagara mais ɲina pullovɛri ma taga dɛ awɔ nɛnɛ bɛrɛ ma bɔ ten
an yɛrɛ ka ala deli nɛnɛ ka bɔ ɲina bari an bɛ yɔrɔ min na nin ye banaw b'an fɛ yen sisan nin ye ala yɛrɛ ka baara de sinon san o san nɛnɛ bɛ bɔ mais ɲina nɛnɛ ma bɔ ten an kɔni bɛ ala tanu an b'an yɛrɛ kalifa waliju belebele ninnu na halisa mɔgɔ ɲumanw bɛ jamana kɔnɔ bana nɛnɛ tɛ juguya ta sinon an ka jamana ye jamana min ye bana in b'an fɛ yan mais k'a fɔ ko tubabu baara n'an ta tɛ kelen ye mais ɲinan ta in kɔni an b'ala tanu nɛnɛ ɲɛnama tɛ yan fleuve kɔni a b'an bolo a ma san an y'a siri k'a da an yɛrɛ ka laɲini t'o ye an yɛrɛ denmisɛnnin t'o ye an kɔni si bɛ yɔrɔ min na min an ye dɔ kɛ mais denmisɛnnin minnu b'an kɔ an bɛ deli ala ka si kuntalajan d'u ma. An bɛ yɔrɔ min na sisan an ma ɲɛ foyi dɔ yugujugu fleuve ko la tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye sabula san tɔw la an tun bɛ yugujugu feere cogoya min na nɛnɛ yɛrɛ tɛ ka bɔ mali la sa kuma tɛ k'an bɛ yugujugu feere ten don o don an tun bɛ fleuve bali 2 ni 3 ci mais ɲinɛ y'a san damadɔ ye bali kelen yɛrɛ n'i y'o ci yanni i k'o feere k'o ban i bɛ se ka 15 jours k'o kan k'a sɔrɔ o ma san donc a bɛ taga kelen kelen bari a mana kɛ cogo o cogo ɲininkalikɛla kelen n'u mɛnna an b'a bila o kama sinon nɛnɛ yɛrɛ bɛ don a la ka ban ne tɛ sɔn a ma ɲinan gɛlɛyara ni san bɛɛ ye ɲinan ta yɛrɛ kuma tɛ kɛ san o san bɛ gɛlɛya mais ɲinan ta juguyara n'a fan bɛɛ ye. Yan ye woro sugu de ye dɔw b'a fɔ a ma ko woro kuru dɔw b'a fɔ a ma ko woro sugu anw baara ye yugujugu feere de an b'a ballon feere an b'a a passer extension an b'olu fɛnɛ feere mais an bɛ waati min na sisan ɲinan an tun hakili bɛ ko nɛnɛ bɛ bɔ nɛnɛ commencera mais a tilala ka jɔ dɔɔni parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan degun dɔɔni b'an kan parce que nɛnɛ minɛn caman de b'an bolo san o san ni nɛnɛ bɛ bɔ an bɛ nɛnɛ minɛnw ta parce que yugujugu ye fɛn dɔ ye a bɛɛ n'a waati de don finteni ta n'o sera an bɛ baara kɛ ni finteni fini ye nɛnɛ waati fɛnɛ sera an bɛ baara kɛ n'o ye samiya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na an bɛ se ka nɛnɛ fini fɛnɛ feere mais an bɛ waati min na sisan an bɛ nɛnɛ de la mais an bɛ yɔrɔ min na nɛnɛ tigɛra parce que mɔgɔw tɛ ka na nɛnɛ fini san donc nɛnɛ minɛn minnu b'an bolo f'an k'olu bila stock la fo san wɛrɛ donc o de gɛlɛya dɔɔni b'an kan sa sugu ka suma dɔɔni mais yugujugu ye fɛn dɔ ye a bɛ sa parce que yugu mana gɛlɛya cogo o cogo ani jago dɔ tɛ ni sanni gɛlɛyara cogo o cogo yugujugu jago ani jago wɛrɛ tɛ kelen ye parce que a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔw bɛ na mais san tɔw la mɔgɔw tun bɛ na cogo min na dɔ de bɔra a la an b'a la deli hali bi ala ka mɔgɔw na u ka na sanni kɛ minɛn kɔniw bɛ yan minɛn ɲumanbaw de bɛ woro sugu kɔnɔ yan i mago tɛ jɔ minɛn foyi la k'i tɛ mun sɔrɔ cɛw ta b'a la muso taw b'a la denmisɛnnin taw b'a la hali den mun wolola bi o ta b'a la mais yan kɔni tiɲɛ na n'i donna yan i bɛ den fɛrɛ o sa minɛn modèle bɛɛ bɛ yan mais an bɛ yɔrɔ min na clients ka suma dɔɔni an b'a ɲini clients fɛ u ka don u ka na sanni kɛ bon minɛn bɛ yan minɛn ɲumanw bɛ yan a bɛɛ n'a prix don u kana parce que an fɛnɛ sigilen bɛ yan jama de kama an sigilen bɛ yan clients de kama clients bɛ se ka na sanni kɛ cogo min na bon an b'a ɲini clients fɛ u ka bɔ u ka na sanni kɛ minɛn bɛ yan minɛn ɲumanw bɛ yan bon da bɛɛ b'a la n'u kɔni nana u n'an tɛ tiɲɛ parce que an yɛrɛ bɛ an sigilen b'olu de kama. ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan an ye dɔw salo k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. ayo bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Burkina Faso u ka jamana ɲɛmaa sigilen kɔ a sigiyɔrɔ la ni o ye jamana ɲɛmaaya ye a ye gouvernement kura kɔni sigi sen kan min kɔnɔna na maa 25 b'a la ani délégué 7 maa 12 olu bɔra gouvernement kɔnɔna na maa 14 kura olu kɔni donna gouvernement in kɔnɔna na Jeffrey Dabre ni ale ye fanga sinamantɔnw ka maa ɲɛmaaba ye ale fana donna gouvernement kura in kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore a tun ye layidu min ta ni o ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni sen don jamanajɔ la a ye o kɔni timɛ ni nin waleya in kɛlen ye. An b'an kunda Centrafrique jamana kan dɔgɔkun tɛmɛnen marifatajɛkulu min bɛ wele ko anti balaka ani 3R u ye wulikajɔ sabati k'u ka dugu dɔ dadon ni a bɛ wele ko Boire ni an'u ka jamana faaba Bangui tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 450 bɔɲanko kan u tilala ka Centrafrique jamana kɛlɛcɛw dagayɔrɔ fana dadon sibiri tɛmɛnen fo ka taa se diɲɛ tɔnba Nations Unies o kɛlɛcɛw fana ma u ɲɛsina olu fana ma
nga u ka nin wulikajɔ ninnu si ma sira sɔrɔ o kɔni kɛra jatigɛba ye jamanadenw ma a yɔrɔ sigibagaw caman bolila ka taa si u kunfɛ dɔw taara fɔ ka taa u ɲɛma dogo egiliziw kɔnɔna na an bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ ni lamɛriki jamana o kun ka bɔ kibaruyaw ye Donald Trump ale kɔni ye dantigɛli min kɛ janvier kalo tile 10 k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ rebelle minnu n'u b'u wele ko les Houthis n'a bɛ bɔ Yemen jamana kan ko olu kɔni bɛ bila jatigɛwale kɛbagaw olu kɔni ka sɛbɛn kan ni u b'o wele ko liste noire nin kɔrɔfɔ in kɔni ma bɛn ni maa kofɔlenw ma u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna tasarali kɔni boloda ko maa si tɛ jatigɛwale in kɔni duguma ko Ameriki jamana ani kɛrɛnkɛrɛnniyala Donald Trump ani a cakɛɲɔgɔnw k'olu de kɛn bɛ ka jatigɛwale in kɔni kɔkɔrɔma don diɲɛ bunakun kan k'u b'a la ka wale min kɛ diɲɛ kɔnɔ k'o fana bɛ jate jatigɛwale fɛ. O kibaruya ninnu de fana bɛ dan sigi bi don kibaru la an sera ka min salo ka fara ɲɔgɔn kan aw ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali a n'a ka tulomadali la ni Ala sɔnna a ma Ala ka don wɛrɛ jira an na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan an bɛna kibaruya kuraw lase aw ma Ala ka so hɛrɛ caya.